ndalam ne bani jini ndalam ne bani jini bimaje damu kabara jaila Papa Jemale, hey, oh, ya ne balam ne bani jini, dalil wa balim ne mo dalam ne bani jini, ne kaye ko ya ne jini, ko di ko fali gila ne gila manu ko ya, dalil wa baba di majina. Itu ko kule, kabara jaila. Koma ye, hey, oh, ya ne dalam ne bani jini, hey, ya la ne ngon mula ko la dalam ne bani jini, ne kaye ko ya gila manu. Kuma tuta fali gala ya ni la manyutila Javaye Gwangwara kurunga Javayoro Sekili barae Mami gusa Gwangwara kurunga Javayoro Hotep kuma kele dama kele seba kele fama kele sira kele jo kele songele ko yan fenjugu daga hakatu yan kujugu yan kuyma ko daga hakatu de beba afanana fa beba afanana ko siga temna fiu ko ambe ma mulmo nona ambe ma chini yalo nona ambe ma nungu ko kanyumange kanyuma fo ka jugmantu kambe ulude nona ambe ma nungu ko ibe ma warebe e kamu be ma nona ambe ma nunye jo César ambe ma nunyo jo ni oye paix les trois pieds de la paix noye sinanguya tulemanyoya ne manyoya ambe ma nunyo o labe ko ambe o be ma mulama nunde nona ko la kamakaw kaw fo ka wala nyumando koni au kumana ko farfina pimina ke kasoro farfindo ngwazala kasoro farfinyati awo dono ba foti koni baji bami no to ko nil ono kuno kunde Egypti no e kamay ko kama pimike kinyen fukai wani an kametu ni an kunte farafina pimike farafin arabu wulo so ane to wulo so gwanzai kasro farafin dion yere te wala ka awfo ako yili kisetigena ka awfo ako wulika joina ka awfo ako sebaya yinena ka awfo ako bema kuna wuloina ka bema gure ka lawasa ka awfo la kamaka nana ni jadoy jajuru doy lo video yi koko karamko walma tangonani nani aleka jadoy amba feka jabi aka kuma dola ama bisigi ka foko fenombalia de ablaka ni kuma nufo bawite mundo ni dadola siga shitala bike kuma fufola walma bike yere kun lago hilay ko so amba feka tangona ni jabi bi walma togolo ka ben akan jajure mo ko afrade ko angata dugoke jamanai ko kametu ko amta jonde wole kamta shetana de wole wa wala amba feka nyafol kunguru ne kayola ka fo ko hotep wala kamakaw ayemi fo ko shetane ka fo tugolo ko onte shetane don ko shetane ko ate onga kana wala ite mundo ibo wole chogoli wala ale madinte anga kana nga mbaye ka foko
sitanɛ batoba o ye silamɛw de ye silamɛw de bɛ sitanɛ bato n'u bɛ ala mun fɔ o fɛnɛ tɛ an ka kan na an tɛ ala ye dɔn bawo an ye kumakan dɔ kalan kuranɛ kɔnɔ k'o ye a kumakan ye o b'a jira k'a fɔ ko anw min dɔn dani mari ko o tɛ anw min dɔn sɔkɛ ko o tɛ anw min damama min dɔn ko o de tɛ kosɔn an tɛ ni fila si dɔn sitanɛ ni ala an t'u fila si dɔn bawo u ti an bi an ka damaga bila minɛn min kɔnɔ a t'o minɛn in kɔnɔ awɔ a ka kuma ni a ka kɛcogo b'a jira k'o tɛ la silamɛw de bɛ nin fila bɛɛ bato nka n b'a fɛ ka na ni a kɔrɔnɛ hayaw jɔnjɔn ye ka na ni a ɲɛfɔliw ye a la jaw yɛrɛ an bɛ se ka na n'o dɔw ye ka fara a kan bon n'i y'a jateminɛ iji min bɛ kɛ ni silamɛw bɛ taa o kɛ magan n'o ye ma bato ye i tɛ taa o iji na fiyewu n'i ma kabakuru 7 ta k'o kɛ ka sitanɛ a boli min bɛ yen jɔlen bɛ maga ye k'o kɛ k'o bon o la o kabakuru in kɛ k'o bon o y'o sɔn dɔ de ye bawo boli bɛ ni a sɔnfɛn don sitanɛ ni ala an b'u fila bɛɛ filɛ boli de u bɛɛ bɛ magan ye u bɛɛ bɛ alikaba kɔnɔ ye o la ni an bɛ weleli kɛ an bɛ an damaba de wele n'an bɛ weleli kɛ ko an bɛ an damaba de wele ka tɛmɛ an bɛnbaw fɛ ka an damama sɔrɔ bawo an ye ɲɛnamaya de sɔrɔ an bɛnbaw juru la wa n'an bɛ damama sɔrɔ an b'a sɔrɔ olu de juru la k'o de ye an ka weleli cogo ye k'o fɔ tankɔnɔni ye la an fɛ yan boli o boli bɛ o la an fɛ yan boli bɛɛ lajɛlen ni a sɔnfɛn don an fɛ yan boli de ye fɛn ye i bɛ fɛn mun dilan laɲini dɔ kama ka tila ka sɔnfɛn kɛrɛnkɛrɛn walasa i ka laɲini a bɛ se k'o se cogo min na komi n'a fɔ telefɔni min filɛ an bolo n'an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an minnu b'a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ forfait de la walima n'i bɛ fɛ ka weleli kɛ crédit la n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ whatsapp min kan f'i k'o whatsapp kɛnkun ko f'i k'o de k'i kunna n'o ye whatsapp application ye whatsapp kɛla f'i k'o kɛla de k'i kunna whatsapp application walasa i bɛ se ka taa whatsapp kan wa fɔ groupe ɲɛmɔgɔw ka i don groupe kɔnɔ walima u ka lien ci ma i ka tɛmɛ o fɛ nin ci tɛ taa ni sɔnni tɛ la boli bɛ n'a sɔnfɛn don wa alikaba a boli belebeleba kelen min jɔ maa kɔnɔ ye o de ye sitanɛ ye n'u bɛ t'o sɔn kabakuru la san o san n'i ye boliba in yɛrɛ ta k'a lajɛ sa n'o ye ala ye ni ale nima yɔrɔ ye kabakuru finman ye n'o ye ajarali suwadu ye o fɛnɛ bɛ sɔn ni saga de ye bawo n'i bɛ taa ale munumunu siɲɛ 7 n'i tilala o la i bɛ saga de faga wa an minnu bɛ yan an b'a sɔn sɔncogo wɛrɛw la n'o ye ka seli k'i te turu duguma ka bisigi k'a fɔ k'i b'i ɲɛsin a ma n'i bɛ fɛn faga k'i ɲɛsin a ma ka tila k'a tɔgɔ fɔ o la ka tila k'o fɛn faga i b'a ye k'a fɔ ko o y'o boli sɔncogo n'o sɔnfɛnw de ye wa hali ni sara i su a tɛ diɲɛ kɔ ko k'i su da k'i ɲɛsin a ma o la n bɛ na komi a ko yala ko an tɛ taa ala kɔni wele an y'a dɔn an tɛ t'o wele nka ala ni sitanɛ jɔnni ye tiɲɛnikɛla ye ka tɛmɛ jɔnni kan n bɛ n'o ɲininkali kɛ togolo la walima k'o karamɔgɔ yɛrɛ la a yɛrɛ k'o jaabi n'a ma se k'o jaabi ni muso min bɛ se k'o jaabi o k'o jaabi an ye hɔtɛp
wala sa awana ni dosari haya doy qur'ana surata ani wolofla haya woro dosari fodata ani wolofla lafari woro surata ma foda nana ni o haya tan woro surata ma foda abe ando ni ko qur'ana e ala en maka dosari o la ma maka no ta gayin gali ko la na ya soro ko ale ni shetane ko jonde ken kalay andu be mo ko ki ga nyuma ke ko ka nyuma fo ko ka jukumanto donc ba jira ka fo ko ni ala en ken kalay on te se ga wuli ni shetana ki ken kalay on te se ga wuli comme a nyana era antu flashi don wala aba fo wando ko ni amba fe ka sumi silasa namba fe ka dugu min silasa ko ami o mogo mbendianchu o dugu mbendianchu dugu kono setigi minu be ko amo lubla oluka keni walo ke ko anyara de bulu kono na do oluka keni walo ke no kera ami an kongomba ka olu kono o koson ka sɔrɔ ko dugu ci po ni ye kɔrɔna haya de ye ko n'an b'a fɛ ka dugu min sila sa an b'o mandiyancɛw bila olu ka tiɲɛni kɛ olu ka palanga kɛ o dugu kɔnɔ n'o kɛra an b'an kɔngɔma k'olu kɔnɔ ka kɔngɔmakan bi olu kan o tiɲɛniw kosɔn ka sɔrɔ ka o dugu ci ni ala yɛrɛ de kumakan ye a ka dɔsari kɔnɔ sura 17 haya 16 ale yɛrɛ de bɛ dugu mɔgɔbaw dugu sengolaw dugu mɛndiyanciw nafolo bɛ dugu mɔgɔ minnu kunna se bɛ dugu mɔgɔ minnu ye tɔgɔ bɛ dugu mɔgɔ minnu na olu bila olu ka tiɲɛni kɛ olu ka damadɛmɛ ko kɛ ale yɛrɛ de b'olu kɔnɔna don ko k'u yamaruya n'o kɛra a bɛ sɔrɔ k'o dugu ci ni ala kumakan ye o la a dun ko sitanɛ ka baara de ye tiɲɛni ye ko n'aw tugura sitanɛ kɔ k'a b'a bila fili de la k'ale de ye filikɛba ye nin ye a yɛrɛ ka wale ye yan bengani yɛrɛ bolo ma nin y'a ka kuranɛ sura ye a ka kuranɛ haya ye nin ni tangwana ne bɛ se ka min fɔ an ye nin na la ni ala ye anw tɛ nin wele bawo nin tilennen tɛ nin tilennen tɛ nin bɛ janfa kɛ nin ye janfanci ye o la an bɛnbaw kun ma sɔn janfa ma olu ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman ko ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to wa olu tɛ juguman kɛ o la an taara an bɛnbaw de an dama kasi an damaga de la ka tɛmɛ an bɛnbaw fɛ k'an damaga sɔrɔ o la ale bɛ ka segin a kan k'a fɔ ko sitanɛ min fɔra an tɛ sitanɛ dɔn dun fɔra ko jugumankɛla de don an bɛnbaw ko an ka juguman to yen o la an tɛ juguman kɛ an bɛ ɲuman de kɛ o la ni an bɛ weleli kɛ dɛmɛ sira fɛ an tɛ o jugumankɛla in an tɛ o wele wa ale yɛrɛ k'a fɔra ko jugumankɛla de don ala yɛrɛ filɛ ka a ka juguman fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ janfa min kɛ ka tiɲɛni min kɛ ka dugu ci ka dugu setigiw bila olu ka tiɲɛni kɛ ka sɔrɔ ka dugu ci dugu setigiw binna fanda minnu kan k'olu mago sa k'u ka se jurulu la ka tiɲɛni minnu kɛ dugu setigiw a yɛrɛ olu minnu bila la a t'olu dama halaki dɛ a t'olu dama ka don o t'olu dama si la sa dɛ a bɛ dugu maa bɛɛ lajɛlen si la sa i b'a ye k'a fɔ ko nin ye benganikɛla ye anw bɛnbaw tɛ nin dɔn nin tɛ damaga ye anw ko ten dɔn wa anw tɛ se ka nin wele kuma tɛ nin yɛrɛ ye min jira k'o ye jugumankɛla ye ni nin kɛra ale yɛrɛ ɲumankɛla ka tiɲɛnikɛ nɔ ye o la ale ye min jira k'o ye jugumankɛla ye ti anw ka weleli ta ye k'o fɔ tangwanani ye k'a k'o faamuya
Ola ana ni dosari hayawre ko ko karamogo walma togolo ko ko fena lame aga nyefoli kanyo kan ko ambe mo yambla siratlene kan ka umbla yelen sirakan ka umbla yera kun nafala ka umbla yera kun buena wa antita wali buli jaza ko baw amba fa mun mako jo ala enti o jo rosro baw era anyaga kenega haya do kalansa amina jira alibi boli do chugo mina amina no qur'ana hayaye qur'ana era ba jira alibi ko boli do walma era ka kido ndi a jambawa amina ni oye qur'ana sura muga anifla haya muga ani woro dosari foda muga anifla lafari muga ani woro akwai chugoti ako kuma mi anye bon yoro jira Ibrahima la nko ikana foyi farane kan ani iye bon saniya kabla a mabato baw ye mɔgɔ minnu bɛna mabato la bo in na ijikɛlaw ka bo sanuya ka bila mɔgɔ minnu bɛna a munumunu n'o ye mɔgɔ minnu bɛna so in yɛrɛ munumunu komi n'a fɔ u bɛ ji kɛ cogo min na ko ka bila mɔgɔw ye mɔgɔ minnu biri k'u ɲɛsin bo in ma n'o ye selikɛlaw ye o la ko ka bo in kɔnɔ furan ka bila olu ye ko foyi kana fara ale ka bo in kɔnɔna na ye ni ye ne kuranna haya ye an kɔni b'a kalan hanko sɛbɛnni na komi kuranna silamɛw da ka gɛlɛ an b'a fɔ tanganani ye k'a ka kalan arabukan na k'a bamanankan fɔ an ye n b'a dɔn an tɛ nkalon da maa la o la a ko ka bo in ko ka kɔnɔna sanuya ko ale ye bo in yɔrɔ jira Ibrahima na tuma min na n'o ye alikaba ye k'a ko Ibrahima ka bo in kɔnɔna sanuya k'a kana foyi fara ale kan kabakuru dun bɛ so in kɔnɔ n'u b'a ko ajaral suwadu n'u b'a bamanankan na kabakuru finma bi ni an balimamuso dɔ tɔgɔ dalen bɛ o kabakuru in na ko ajara walima ajaratu n'i ye olu tɔgɔ da ko kabakuru ya i b'a ye silamɛ b'a k'i ma silamɛ tɔgɔ da i den na nka u y'o da la arabukan na u y'o da an balimamuso la arabukan na k'o da an baw la arabukan na yan ko dɔ kɛra n jɔnya la sa ko an ka b'o kɔnɔ la bo in k'a ye bo in yɔrɔ jira k'a ko k'a kana foyi fara ale kan kabakuru dun bɛ so in kɔnɔ ye n'i taara i ji la n'i ye so in munumunu siɲɛ fɔlɔ min i bɛna i jɔ kabakuru in de yɔrɔ la k'i ɲɛsin o ma k'i ka dugawu kɛ o ye siɲɛ kelen ye fo ka taa dafa siɲɛ 7 na o la n ko kabakuru bato don n ko silamɛya y'o de ye sikasi t'o la nin kuranna haya in b'o de jira n na bo in kɔnɔ kabakuru in de bɛ yen hali n'an da kɔnɔfɛn tɔ bɛ dɔn min kɔni bɛ kɛnɛda la ni bɛɛ b'o ye o ye nin de ye ala dun ko foyi kana fara ale kan ye la an bɛ koko karamɔgɔ ɲininka walima togolo ko yali mamadu o min y'u ka kira ye Ibrahima o min y'u ka kira ye a ko baw a ko y'a ko so in yɔrɔ de jirala Ibrahima na olu de ye kabakuru in ala jaba ka kabakuru in bila so in kɔnɔ wa walima kabakuru in yɛrɛ de ye ala ye o ɲininkali an b'o k'a la nka an kɔni ɲɛ min ta fɔlɔ o de ye kabakuru in yɛrɛ de ye ala ye Ibrahima ma bɔ yen Mamadu ma bɔ yen kabakuru ni boli 200 ni kɔ walima boli 300 ni kɔ de farala ɲɔgɔn kan so in kɔnɔ ye k'u bɛɛ sɔn ɲɔgɔn fɛ ka waati jan kɛ dɔsari suran dɔ jiginna so in kama kabakuru in ani boli camanba de tun bɛ so in kɔnɔ dɔw ko 200 ni kɔ dɔw ko 300 ni kɔ dɔw ko 360 a n'olu de tun bɛ sɔn ɲɔgɔn fɛ so in kɔnɔ ye ko ɲagamɛ sotigiw wulila
n'o ye dɔsari suran u b'a fɔ ma ko aramdara kaifa ko ɲɔgɔmɛ samasotigiw bɔra k'u bɛna so in ci ko ala yɛrɛ de ye babila kɔnɔ bɔ janama kɔnɔ ko kana janama tasuma ta ko kana o sotigiw ko kana olu faga parce que boliw caman tun bɛ so min kɔnɔ k'u bɛna so in ci boli ninnu mamadu kɛlen ka se sɔrɔ mamadu ye boli ninnu bɔ so in kɔnɔ kabakuru in tora yen a sɔrɔ kabakuru in boli ninnu sɔnbaw ye kabakuru ni boli ninnu sɔn ɲɔgɔn fɛ u ka boli mandimanba de tun ye kabakuru in fɛnɛ mamadu fɛnɛ nana o y'a to a nɔ na ye donc o b'a jira a fɔra ko ibirama min k'a sanuya ko kana sɔn foyi ka fara a kan ye kabakuru in tora yen o ka waati fo kana se mamadu fɛnɛ y'a sanuya o tila ka kabakuru in to yen an bɛ o ɲininkali de kɛ silamɛw la tangɔnɔ ni kelen tɛ ni min bɛ se ka jaabi a kɔni filɛ nin ye débat dayɛlɛlen don voilà o la anw tɛ se ka nin wele quoi anw tɛ se ka nin wele an ka kodɔn ka bon nin weleli ma an ka dɔnni ka bon nin weleli ma anw bɛnbaw fanga ka bon nin ma bawo anw y'a dɔn k'a fɔ ko damanba o de y'an da o tɛ se ka na a yɛrɛ nɔ bila ni kabakuru ye dugu sanfɛ yan damanba ale de y'an da k'an kɛ mɔgɔw ye k'an bila ka na ɲɛnɛmaya la ɲɛnɛmaya ni maa min t'o kɔrɔ dɔn an b'o kɔrɔ f'i ye o la n'i b'o kɔrɔ dɔn i t'i wuli k'a fɔ k'i b'i doni k'i bɛ taa damanba ɲini dugu wɛrɛ la k'i bɛ taa ɲini jamana wɛrɛ la i m'a ye yɔrɔ o yɔrɔ i m'a ye cogo o cogo la i bɛ se ka damanba ɲini o ɲini cogo la bawo ale yɛrɛ de bɛ e yɛrɛ la o la an b'a fɔ bamanankan la ko ɲɛnɛmaya n'i y'o ta k'a lajɛ ɲɛ o ye ɲɛkisɛ de ye ɲɛ wɛrɛ min bɛ ka fɔ o ye yeli de ye maya min bɛ ka fɔ o ye ma de ye damaga ya o ye damaga yɛrɛ ye a ka damagaya la ye ɲɛ maya bamanankan la kumaden de ye nin ye o la danfɛn fɛn fɛn bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ninnu bɛɛ de n'a mɛ damaga jira n'a ka maya dɔ ye damaga ka maya dɔɔni bɛ nin danfɛn in bɛɛ lajɛlen na kosɔn an bɛnbaw ko k'i k'a dɔn k'i bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ ko ni ma fɛn bɛɛ lajɛlen ye bonyata ye an ka mati ka kurundu kɔnɔ san 5000 ka sɔrɔ kerecɛnya kuma ma se bawo an tɛ se k'a ko isa moyili bon o yɛrɛ kuma ka ca kosɛbɛ o la an b'a fɔ ka sɔrɔ kerecɛnya tuma ma se san 5000 an bɛnbaw ye nin kurundu sen ninnu dilan ka bila ko ni ma bɛɛ lajɛlen ye giriya ta de ye ni ma bɛɛ lajɛlen de kan ka bonya bawo an b'a dɔn k'a ko damaga yɛrɛ de dɔ bɛ ni ma bɛɛ lajɛlen la fɛn fɛn bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ k'a fɔ ko hali n'i bɛ ji kalaman bɔn hali n'i ye ji kalaya k'i kana bɔn ko a bɔnni man ɲi nka ni minnu sera dɔn ye k'a jira i la k'a fɔ ko ni ma fɛn wɛrɛw bɛ yen e ɲɛ tɛ minnu ye n'i y'olu ka ɲɛnamaya n'i nana ji kala in bɔn i bɛna dankari olu ka ɲɛnamaya la o la o ye kɛlen ka dankari damanba yɛrɛ ka la cogo dɔ la o la o ye kɛlen ka sungun n'o ye nature ye o ye kɛlen ka sungun kurundu tiɲɛ n'i dun ye sungun kurundu tiɲɛ aw minnu bɛ sungun kɔnɔ siga si t'a la a kɔlɔlɔ fɔlɔ de ye aw ta ye ne maa bɛ se k'o fɔ teliyala bi diɲɛ kodɔnna bɛ k'a fɔ ko diɲɛ kalayara ko réchauffement climatique ko banda kalayara n'o banda de ye climat ye banda kalayara mun fɛ ka turu kɛ an ye mansinba minnu dilan ka iziniba minnu dilan ka torokoba minnu dilan olu sisiw an'an ka kɛwalew an'an ye jiriw tigɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ tigɛ cogo sugu bɛɛ la ka jiw tiɲɛ cogo sugu bɛɛ la o de nana ni o ye o la an bɛnbaw ko i bɛ maa wɛrɛ bɛɛ wa n'i ma bɛɛ giriya ta ye o la ni an sera ye ko an tɛ bi ta in kuma caya bi juma kutuba kun ye nin ye ko k'a fɔ tanganani ye ko n'anw bɛ taa mari tara bɛɛ k'a ko dugawu min ye arabukan ye
an y'o fɔ an ka kumaw la koyi ale m'an ka kumaw lamɛn o an ko an ka kuma na n ko dugawu n ko anw t'o dɔn anw bɛ mari tarali de dɔn wa o tarali o tɛ kɛ ni dugawu ye o tɛ kɛ ni ɲɛfɔli wɛrɛ ye o bɛ kɛ ni yɛrɛmasiyɛn de ye o bɛ kɛ ni yɛrɛlasegi de ye o bɛ kɛ ni damaga tarali de ye k'a ka sebaaya jira wa k'a fɔ ale ka maaya min b'aw la a y'o min d'aw ma k'o min kalifa aw la ni tuma ye ni tuma dɔ cɛ k'o min singa aw ma ye ni tuma dɔ cɛ yala mago ka so ma sɛgɛ si t'a la o kan ka bonya o lafiya cogo ni o ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen kan ka bonya an bɛ taa o de kɛ o de y'an ka janzali ye o la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko bi ta ko bi juma kutuba ko an b'an to yan k'an ka karamɔgɔbaw fo k'an kalanden ɲɔgɔnw fo an karamɔgɔba minnu bɛ kulu in kan yan an ka maakɔrɔ minnu bɛ kulu in kan yan an kalanden ɲɔgɔn minnu bɛ kulu in kan yan ani minnu yɛrɛ tɛ yan kɛrɛnkɛrɛnniyara an ka kɔngɔtigi Moro Gindo an b'a fo fɔ faraji sigi la o la an bɛ an ka cɛkɔrɔba fo k'a fɔ an b'an ka cɛkɔrɔba fo an karamɔgɔ Jara fɔ Kabala an b'a fo ko a Jara ka an karamɔgɔw fo kulu kantigi turuɲuman nana naba santɛw dɔ an b'a fo ko ani ko ka an ka karamɔgɔbaw fo karamɔgɔ Dunbi Fakoli Sira Musaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka ɲɛnamaya yelen fo ba karabɛn ta ko ani ko k'an ka karamɔgɔ setigi Cɛkura Jakite fo k'an ka karamɔgɔ setigi Tiɲɛtigi Keyita fo Kolokoto Imhotep Dunbiya ko an b'a fo ni yɔrɔ in na yan ko an ye nin de ta olu kɔ ko ka an ka karamɔgɔ Bubu Jakite an ka konbo Bubu Jakite an b'a fo ka kulu mɔgɔba bɛɛ lajɛlen fo an ka Ganda karamɔgɔ Ganda k'a Berete Kanda an b'a bɛɛ fo k'a Berete n'an ka kulu musobaw aya karamɔgɔ kumana ko tɔgɔ fɔ ye kara ye wala ko bɛɛ hotep ko se fɔ se